N y'a ɲini Mali kunnafonidilaw ɲɛmaso, a kɛra gafew ye, a kɛra radio ye, a kɛra télévision, kɛnyɛrɛye télévision ye, a kɛra faso yɛrɛ télévision ba ye, a kɛra an b'a fɔ min ma blogueur minnu bɛ réseau sanfɛ, ani an ka kunnafonidila minnu bɛ an ka sigidaw la, an y'a ɲini an ka na sigi, an ka tilelafana dun ɲɔgɔn fɛ, an ka baro kɛ jamana kan. Yanni baro ka kɛ, an ka ɲɔgɔn dɔn. N'an ye ɲɔgɔn dɔn, an ka ɲɔgɔn kanu, kumaɲɔgɔnya ka don an ni ɲɔgɔn cɛ, k'a yira u la k'a fɔ da yɛlɛlen b'u ye, u yɛrɛ fana k'an ɲini u bɛ se ka an dɛmɛ cogo min na. Ala ye jamana kalifa an minnu na, u k'an dɛmɛ an ka baara bɛ se ka kɛ cogo min na, n'a bɛ na ni basigi ani sabati ani ɲɛtaa ye an ka jamana kɔnɔ. Baro kɔnɔna na, an da bolila fɛn dama damaw kan. Gɛlɛya bɛ an ka jamana kɔnɔ bi, an b'a dɔn k'a fɔ a bɛ kunɲɔgɔn kelen, kunɲɔgɔn fila hakɛ bɔ, an ka jamana cɛ Mopti mara la, balawuju binna an ka jamana kɔnɔden dɔw kan. Mɔgɔ min sara, a ka ca, a bɛ mɔgɔ a bɛ surunya mɔgɔ 100 hakɛ la. Mɔgɔ caman fɛnɛ banana, nafolow tiɲɛna, baganw fagara. U fagara fagacogo la, fagacogo min yɛrɛ bɛ an yɛrɛ, a b'an hakili sɔsɔ k'a fɔ a bɛ se kɛ Mali kɔnɔ. An k'olu bɛ jamana in kɔnɔ, an kan k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya b'o jamana kɔnɔ. Donc kunnafonidilaw man ka to kɔfɛ. Kɛlɛ min bɛ ka kɛ, an b'a dɔn k'a fɔ an tɛ se ka kɛlɛ gagner sɔrɔdasi kunda dɔrɔn, parce que Mali armée ani jamana wɛrɛ armée tɛ ɲɔgɔn na. Kɛlɛ min bɛ ka kɛ, a bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔ, an ka sɔrɔdasiw de kan ka to kɛlɛ kɛ. An ko n'a fɔra k'an k'a to sɔrɔdasiw kɛlɛ dɔrɔn ma, a bɛ gɛlɛya sɔrɔdasiw yɛrɛ bolo, a bɛ gɛlɛya an bolo. A bɛ komi n'an bɛ k'an ka kɛlɛkɛcɛw bila ka taa maliyɛn wɛrɛw de faga, hali n'u bɛ ka min kɛ n'a man ɲi. An ko nin kɛlɛ bɛ se ka tila cogo min na, fo kunnafoni jɔnjɔn ka di mɔgɔw ma, parce que u bɛ ka mɔgɔw don fili la, k'u fitina, k'u bila kɛwale la, u bɛ se ka nimisa kɛwale min na. San 100, san 100 yirika, san ba yirika, an bɛ sigi la, an bɛ balo ɲɔgɔn fɛ, an bɛ furu kɛ ɲɔgɔn ma, an bɛ ɲɔgɔn kanu. O ko tɛ se ka tiɲɛ tile kelen. N'o ye tiɲɛni ye, i b'a sɔrɔ kunnafoni dibaliya de y'a to. An y'a ɲini an ka kunnafonidilaw fɛ, u ka baara daminɛ, u b'a la déjà, u ka dɔ fara baara in kan, ka maliyɛnw kala ɲɔgɔn na. Fɛn fɛn bɛ se ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ, fɛn bɛɛ bɛ se k'an kanu don ɲɔgɔn na, an ka baara k'o kan. Fɛn fɛn bɛ se ka an fara fara, mɔgɔ wɛrɛw kana t'u ka hakilina don an kɔrɔ, anw yɛrɛ ka kɛ o hakilina tabaga ye k'o don jamana kɔnɔdenw kɔnɔ. Hakilila mɔgɔ y'a faamu, parce que bi fɛn min b'a to bi an bɛɛ b'an sigi ka nin kuma in fɔ, parce que Mali ko don, an bɛɛ ye maliyɛn de ye. Ni an ye kunnafoni di, kunnafoni bɛ se ka Mali yɛrɛ kɛ, a man ɲi an ma. An yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ a gɛlɛya fɔlɔ bɛ se mɔgɔ min na, o ye kunnafonidilaw de ye, parce que mɔgɔ minnu bɛ ka nin kɛ, u bɛ ka don mɔgɔw don fili la, u bɛ ka don mɔgɔw n'u hakili cɛ. Aw dun bɛ kunnafoni min di, ni Ala k'an kisi a ma, u bɛ min ɲini n'a y'a sɔrɔ, aw bɛ kɛ a mɔgɔ fɔlɔ ye minnu bɛ kasara caman sɔrɔ. Hakili la, baro kɔnɔ, an ye ɲɔgɔn faamu. Gouvernement ka baara ye mun ye? Ka kunnafoni jɔnjɔn di kunnafonidilaw ma. Ni Ala sɔnna ma, an b'a ɲini an ka minisiri bɛɛ fɛ, président yɛrɛ fɛ, premier ministre fɛ, u ka sɔn ka kuma Mali kunnafonidilaw ye. An b'a ɲini kunnafonidilaw fana ma, u ka taa kunnafoni jɔnjɔn ɲini. U kan'u sigi dɔrɔn ka ko dɔ jateminɛ k'a fɔ nin de bɛ yen, parce que n'o kɛra, a bɛ bɛɛ hakili sɛgɛn, an b'an ka jamana lagosi. Hakili la, an ye ɲɔgɔn faamu. O baara bɛ na, o baara kan kɛ cogo min na, an bɛ se ka jɛ k'a labɛn, bɛɛ ka se k'a ka a jɔyɔrɔ fa, jamanadenw ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ, k'u taabolo dɔn, walasa kɛlɛjugu min b'an kan, kɛlɛjugu ka se ka ban. An b'a dɔn kunnafonidilaw jɔyɔrɔba de b'a la.